Bamako ana lamini na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Bouakari ka bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn. Bɛɛ lajɛlen ka fo. Nin dana in maa gosi a bi jamana kunnafoni de kofɔ. Bouakari k'i k'a dɔn kunnafoni min ni sɛbɛnnikɛlaw b'a sɛbɛn anw da ye lakali ye. Bouakari Mali fa bɛɛ lajɛlen ye kelen ye. Diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen ye kelen ye. Ɛlɛn ni lamɛnnikɛla ɲuman kɛra i bolo. Bouakari an sigilen i k'a dɔn i n'an ka kumakanw mɛn. Sabula fɛn min bi bɔ an da a bi jamana joli de kofɔ. Nga kuma dɔw la i k'a dɔn sɛbɛnnikɛlaw politiki kuma ni sɔrɔ kuma ani kabako kumaw u b'olu sɛbɛn. Bouakari k'i k'a dɔn n'a sɛbɛnna ka ban b'a lakali ni nin baara in danna gosira an maa ka ca min b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. Hamɛdi Jakite ale de bi jaw kan k'a ta sabula n'an tilala sisan miniti damadɔ ni maa min dara Facebook kan walima maa min mana taa TikTok kan YouTube kan i b'a sɔrɔ yen i b'an jaw ye ne yɛrɛ ni n ka dakabana charme yafama ni n ka charme i n'an sigilen donc i bɛ k'i yɛrɛ fɔ bi yafama Bouakari min ye ayiwa Gibson Control denmisɛnninw ni ka ma i k'an sɔrɔ sisan i k'a dɔn kɛnyɛrɛye arajo wɛrɛw k'an sɔrɔ ni k'a yɛrɛ kɛ Mali fa bɛɛ lajɛlen la an ka se ka sɔrɔ Bouakari k'i k'a dɔn Gibson Control ale de bara k'o kɛ ni a ye yamaruya di e ni ne fila an b'an jo a kunnafoni na o bɛɛ bɛ Naam. Bouakari Sidiki ne bɛ n bolo Bouaka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali indépendant a bolo ko siɲɛ 600 siɲɛ 280 ani siɲɛ 8 maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Dawuda Sangare Dawuda ko a ko fanga ɲɛmaa dimina fanga ɲɛmaa ye wuli ka jɔ kɛ hakilina min bi jamana masakɛ ani ka taa se ale yɛrɛ ma n'o ye k'a dɔn premier ministre ko ale ye Bouakari k'a dɔn a kumana dɛ nin ko nin kuma in zenfɛ bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ Mali sɔrɔdasiw b'u sɛbɛ la sabula i mana min bɛ baladen da i b'a sɔrɔ a y'a sɔrɔ balaba da Bouakari k'a dɔn premier ministre a ko Bamanjuw ka nin binkɛnɛ wale min daminɛnen filɛ nin ye ko kura ye ka ye ni Bamakɔ cɛ ka taa ngɛlɛnkɛ da i k'a dɔn mobili belebeleba den minnu bɛ taji donni kana jamana kɔnɔ Bouakari k'i k'a dɔn u ye damadɔ jeni o ngo n'a ta bɛɛ Bouakari i k'a dɔn gouvernement jɔlen don a jɔyɔrɔ la o de la min ye pétrole feerelaw ye groupement malien de production du pétrole olu taara premier ministre fɛ yen ni ka taa kuma ɲɔgɔnya i k'a dɔn premier ministre anw nana an jɔrɔ la an ka nafolow bara ka tiɲɛ an ka citerne ani essence min bi bɔ Dakaru ni kana Bamakɔ i k'a dɔn Bamanjuw taama gɛlɛnkɛ dana ni ka caman jeni nin ko in bɛ se ka laban wa Bouakari k'i k'a dɔn premier ministre Jamanja cɛ kwalenba in a wulila k'i jɔ canjara a k'u ma a bi laban ka sababu kɛ mun ye diɲɛ fɛn o fɛn n'a waati don nka n bɛ kelen kɔni fɔ a ye hali n'a sɔrɔla an bi taama zen de la ka taa Senegal ka taa cuillère fa taji la kelen kelen walima an bɛɛ lajɛlen ka taa dakuruɲɛ kelen da an bɛ taama zen ka na n'a ye hali n'an bi taa cuillère de fa cuillère fa de ta kana kelen kelen maliyɛn kelen kelen taji ko tɛ dɛsɛ jamana in kɔnɔ Bouakari k'a fɔ minnu b'a fɛ an ka taa côté dɔ in fɛ k'an tɛ se yen tugun o kuma tɛ yen nin bɛɛ faamulen don Bouakari sɛbɛnnikɛla ko a ko nin fɔ min kɔni essence feerelaw ye u dusukun ɲanina sabula u y'a dɔn k'a fɔ jɔnkala min bara ka k'u la a gouvernement b'a bɛɛ lajɛlen kalama min bara k'u sɔrɔ gouvernement n'a jɔ a jɔyɔrɔ la Bouakari ni maa min ko essence a fɔ ko jamana ni a ko secrétaire permanent min ye GPP groupement des pétroliers n'o ye Ibrahima Touré ale fana y'a jira premier ministre na aw y'a jɔ a jɔyɔrɔ la a ka da la a bi maa min y'a kɔfɛ o y'anw essence feerelaw ye an fana jɛna n'a an ka nafolo an ka camion a tɛ dɛsɛ min kɔni ye wuli ka jɔ ye wa hali n'u k'u b'a bɛɛ jeni an na kura wɛrɛ san ni k'o bila sira kelen kan Maliko don Bouakari nin min ma hakili sigi kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko Bamanjuw ka nin kɛwale dabakama don sabula o ta kun de ye jamanadenw ja ka tigɛ bɛɛ lajɛlen ka sira ka mɛrɛmɛru Bouakari k'i k'a dɔn essence yɛrɛ kana don jamana kɔnɔ bilen n'o kɛra jamanadenw bɛ dusukasi sɔrɔ u bi laban sa ni ka kuma misɛnnin ni kɔrɔfɔ misɛnnin wuli ni ka taa bin jamana i k'a dɔn jamana ɲɛmaaso kan sɛbɛnnikɛla ko a dabakun ye nin min ye dɛ Bouakari k'i petu u tɛna nin sɔrɔ sabula maliden bɛɛ lajɛlen kuma k'a ye kelen ye ka bɔ n ɲininka min ye Kayi ye ka Bamakɔ sɔrɔ Bouakari k'i k'a dɔn i kana se ka hali n'a sɔrɔla sɔrɔdasi caman de bi jɔ sira la ka bɔ Kayi fo Bamakɔ yan i kana siga o kɔni na o de kɛtɔ don Bouakari minnu jenina o kɛra gɛrɛtigɛ ye min bi jeni nin kɔfɛ Ala yɛrɛ barika la e k'o na kɛ bilen
premier ministre hakato muran sɔgɔsɔgɔ bɛna bon siriki premier ministre a k'i k'a dɔn wuli ka dɔ bɛna boloda sira kunbɛ o sira kunbɛ jiriju o jiriju dugukɔrɔ bɛ se ka kɛ yɔrɔ o yɔrɔ sanfɛmaw ni dugumamaw Boubacar Sidiki k'a dɔn pétrole feerelaw ko hakili sigi citerne minnu jenina essence minnu tiɲɛna Boubacar Sidiki an maliyɛn dama don an ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye nin bɛɛ lajɛlen ka kɛ sababu ye min kɔni b'a to jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan jamanadenw ka hakilina kelen da sabula jamanakuntigi i k'a dɔn Assimi Goïta a yɛrɛ tɛ sɔnna Boubacar Sidiki k'a dɔn min kɔni ye u tɔɔrɔ u ni tɔɔrɔ fo ka degun maa minnu ni tora nin ko in na o de y'u sɛbɛkɔrɔtɔ général Abdoulaye Mayiga ko Boubacar Sidiki an bɛ kɛlɛ de la jamana in bɛ kɛlɛ de la kɛlɛ de talen don k'an sɛgɛrɛ an yɛrɛ ka kɛlɛ ɲinini tɛ ni maa min dun ko kɛlɛ ye ko maa de ka sa a mana tigɛ da o da la gouvernement b'a jɔ a jɔyɔrɔ la pétrole feerelaw ko hakili sigi u k'u ta kɛ citerne bɔli ye ka taa essence ta dɔrɔn ka don n'a ye Boubacar Sidiki k'a lakana ko ka to gouvernement ma ale yɛrɛ da y'o fɔ min kɔni jɛlen don n'a b'o fɔ maliyɛnw hali n'an bɛ taama zen la ka taa an ka essence ta cuillère de la Boubacar Sidiki walima ka taa bɔli ni fa la don o don ka don n'a ye essence tɛ dɛsɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Taba Tunkara l'indépendant ka fara Dawuda Sangare kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo o ko ten yanni maanifin to a ka cɛ kininkasogo nɔfɛ n'a t'i tɛgɛ kɔnɔ a kan ka i ngɔnɔ na n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'a bɛ wele ko le Wagadu ni ngɔnɔ ni kolo b'a la ni kolo b'a la i b'a ɲɛnabɔ k'a to a kɔnɔ ayiwa naam min ye fasirikɛla ye n'o ye Cheikh B.S. Cisse ye ale a sɛbɛkɔrɔ kuma na a y'a jira k'a fɔ i y'a dɔn a bɛ ɲini ka waati bɔ min ye lamɛrikɛnw ka cidenw ye min ye Donald Trump ye lamɛrikɛnw ka jamanakuntigi a ye délégation fila bɛɛ bila ka na anw ka jamana kɔnɔna na u kana an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ka n'u kuma ɲɔgɔn ɲa dɔ kɛla juillet kalo tɛmɛlen wa min août kalo tɛmɛlen fana ye kalo min dala juillet kan dɔw fana bɔla yan a baara ta u na o na u y'a jira k'a fɔ k'u bɛ se ka Mali dɛmɛ min ye terrorisme ye ni k'a kɛlɛ k'a ban pewu anw bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na yalima lamɛrikɛnw u tun bɛ sɔnna a dilan wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ u kɔni y'a jira kɔsada in na k'a fɔ min ye kunnafoni sanuman dili ye o na se k'o di anw ka finitigilakaw ma waasa min ye terrorisme ye n'o ye jatigɛwale kɛbaa bolodabaw ye u ka se k'u tɛgɛ da bɛɛ lajɛlen tɔ na kelen kelen ko bawo n'i y'a ta k'a lajɛ kɔsada in na min ye terrorisme ka jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko GENIM o kɔni kɛn bɛ ka n kelen kɛ da anw ka jamana ka nafasɔrɔ sira caman fɛ waasa i n'a fɔ i da bɔra la ka tu a la cogo min na sisan n'o de y'an ka citerne natɔla n'an ka taji ye o taji min bɛ kɛ sababu ye courant maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka se ka courant sɔrɔ min ye lɛrɛ 12 ye o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔrɔ ka dafa cogo min na nka n'i ye ko in lajɛ min ye GENIM ye a kɔni y'a jira k'a fɔ binkani wale minnu ta la ka ɲɛsin nin citerne belebele ninnu ma anw ka nin dankunbɛn ninnu sanfɛla la i b'a ye k'a fɔ k'olu de nɔ don wa min ye lamɛrikɛ jamana ye olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ ni anw sɔnna bɛɛ min ye kunnafoni sanuman dili ye nin terroriste ninnu kan k'u n'o baara boloda waasa an ka se ka kunnawolo sɔrɔ don n'a dugujɛ min ye fiɲɛ kɔni a nana ɲɔsɔrɔla bolo sɔrɔ sanna bawo min ye wulikajɔ ye anw ka finitigilakaw kɛn bɛ k'o sabati wa min ye anw ka danaya o kuraya bɛ anw ka jamana marabaw kan min ye baara in ye a ka se ka kɛ fo ka taa gun ka se a da la jɔn ko ala bɛɛ lajɛlen sigi bɛ ni ka o de lajɛ wa min ye maa hakili feerelenw ye olu y'a jira k'a fɔ lamɛrikɛnw ka nin wulikajɔ kura min ye kunnafoni dili ye anw ka finitigilakaw ma ko yalima k'a bɛna kɛ sabu ye ni ka ni Mamurutileng jɛkulu n'o de ye jatigɛwale bolodaba jɛkulu ninnu ye u ka baara ni ka dansiri a la wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ wa n'i y'a lajɛ fana min ye anw ka jamana fila ka teriya ye n'o ye coopération ye ko yalima k'a bɛna kɛ sabu ye ni ka hakilina kura ni ninkura fiyɛ o taabolo fana na wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ hakilinajigi janvier kalo tɛmɛlen san 2024 i b'a ye k'a fɔ min ye anw ka jamana marabaw ye n'o ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye u y'a jira k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn min n'o kun tɛgɛnɔ bilala a bɛ ɲini ka san damadɔ bɔ an y'a fara k'a fili baji la an tilala ka nimisa an y'a salo ka fara ɲɔgɔn kan ka tasuma yɛrɛ de bila a la k'a mugu yɛrɛ kɛ baji sanfɛ an tɛ ala bi an tɛ ala sini o min bɔla ka kɛ dɛ i b'a ye k'a fɔ an sigiɲɔgɔn jamana dɔw bɛ yen olu ka kalifaw tɔɔrɔ la wa datula jamana min na o de ye Alizeri ye n'i ye Alizeri ta k'a lajɛ u b'a la ka bɛnsɛnkɔnisiya kuma minnu ta ka ɲɛsin anw ma k'an kin k'an fiyɛ k'a sɔrɔ an komandiw ye jɔn ko ala k'u bɛ se ka taa n'u ka sira ye anw ka taabolo an n'an ka kungilenna an kɛn bɛ k'o min ta n'an segin kɔ t'a la ni maliden bɛɛ lajɛlen kan k'i hakili kunu ka bɛn taama in ma o de baaraw bolodalen filɛ nin nin ye sɛbɛn sɛbɛn y'a salo ka bɔ le Wagadu kɔnɔ Cheikh B.S. Cisse a ka fasiri don n bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni nin y'a bolo ko siɲɛ 70,000 siɲɛ 80 siɲɛ 800
siɲɛ 70,000 siɲɛ 80 siɲɛ 800 ani 80 ni kelen. Bawa Sidiki ka mun dun bi mɔni an ka taa Bawa Sidiki maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Amina Si Sɔgɔ Amina ko Bawa Sidiki a bɛɛ ta samasogo tobilen n'o cayara kini sanfɛ a b'i ka kini ko tiɲɛ Seku Boli Bawa Sidiki i k'a dɔn a bɛ baara kɛ foroba cakɛda min na o de ye ministère de réconciliation nationale ntɛnɛn dɛmɛni Bawa Sidiki ale tun bɛ duwakun dɔ jagabɔ la duwakun min n'u k'a ma ko SENA semaine nationale de réconciliation Bawa Sidiki i k'a dɔn awa kamalen a sɛbɛkɔrɔ dɔɔnin bɛ a ka wuli ka jɔ ni ayiwa jija yɛrɛ la jamana taabolo la jamanadenw ka bɛn nka bɛn tɛ se ka kɛ abada i k'a dɔn ni joli ma suma Seku Boli ko Bawa Sidiki k'a dɔn an bɛ donni minɛ ko bi an ye maliyɛnw de ye an bɛɛ lajɛlen b'an ka jamana in dɔn ale bɛ welewele da min kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma Bawa Sidiki ani jamana civiliw sɔrɔdasiw ka taa bila civiliw la ni Bamanjuw dɔgɔyara ye i k'a dɔn kungo kolonna ye o ma kungo kolon in da koyi u nana maa minnu sɔrɔ sigida la n'olu ka kungo don olu bɛ kungo in dɔn ka tɛmɛ n ɲini ka Bamanjuw kan u bɛna haraba u kari ka don kungo kɔnɔ sajugu bɛ yen wa miniyan bɛ yen wa u t'o dɔn maa minnu sigilen don kungokolon ninnu da la dugu ni dugu olu de bɛ kungokolon ninnu yɛrɛ dɔn ka tɛmɛ Bamanjuw kan o tuma ale ye min faamu welewele da ka kɛ jamana ye sɔrɔdasi bolo ni jamana faamaw maa o maa bɛ yen k'i ye jamana den ɲɛnama ye Bawa Sidiki n'i bɛ nin sigi da ninnu na u ka wele bila u ma Bawa Sidiki wele ka bila u ma u ni sɔrɔdasiw ka jɛ ka baara kɛ marifa ka d'u ma Bawa Sidiki sabula Jimini bɛ nin dantɛmɛ wale min kan k'a kɛ dɔwɛrɛ tɛ o Bawa Sidiki i k'a dɔn cɛya tɛ sabula u bɛ taa kungokolon min kɔnɔ Bawa Sidiki ni maa min b'a fɛ ka taa ninnu gɛlɛ i bolo lankolon man ka taa cɛ o cɛ bɛ yen k'o dalen don a yɛrɛ la Bawa Sidiki i k'a dɔn sɔrɔdasiw ka marifa d'u ma k'o fara u kan Bawa Sidiki o de bɛ kɛ sababu ye sabula maa minnu b'u ka sigida la u bɛ kungo ninnu dɔn u bɛ dogo yɔrɔw dɔn Bawa Sidiki a fara yɔrɔ caman u b'o dɔn Seku Boli ko n'o kɛra sisan ninnu ka wuluya baara caman bɛ yen i b'a ye k'a fɔ a bɛ ban filanan Bawa Sidiki ni Bamanji ninnu nana u bɛna dugu ninnu de kɔnɔ sa ka na maaw ɲini ni ka dɔw ayiwa wari di dɔw ma walima ka dɔw diyagoya olu ka far'u kan o de bɛ kɛ sababu ye kungokolon ninnu dali ka nɔgɔya u ma o de bɛ kɛ sababu ye u ka kungokolon ninnu dɔn Bawa Sidiki ni an ka jamana ɲɛmaaso ye i k'a dɔn dugudenw wele marifa ka d'u ma walima Bawa Sidiki i k'a dɔn u ka jɛ ka baara kɛ duguyɔrɔ fɛn o fɛn bɛ kungokolon kɔnɔ Bawa Sidiki nin dɔnnen don sɛbɛnnikɛla ko maa wolola dugu min na o dugu kungo i kan k'o sɛbɛkɔrɔ dɔn o tuma ale bɛ min kɔni fɔ Bamanjuw ka nin kɛwale jango jenimu Bawa Sidiki i k'a dɔn jinɛw tɛ subaw tɛ Bawa Sidiki ninnu kɔni nakun tɛ foyi ye jamana in jili kɔ wa ale bɛ kangari min da dugu fɛn o fɛn bɛ yen ni Bamanjuw ninnu kɔni bɛ minnu salo la kungokolon kɔnɔ u ye maa ma sɔrɔ k'i k'u jɛɲɔgɔn ye i ka da la k'a fɔ ninnu nakun tɛ teriya ye u nanen don Mali yɛrɛ cili de kama ka Mali ko ban ni Mali bɛɛ cira k'a ban e min y'u teri ye yalima i natɔ ye wa a ko o tuma welewele da bɛ kɛ ka ɲɛsin jamana den bɛɛ lajɛlen ma ninnu dɛmɛbaw de b'u la dɛmɛba kɛrɛnkɛrɛn min b'u la n'o dɔnna fa bɛɛ fɛ o ye Ukraine ye tubabu jamana minnu bara k'u dɛmɛ olu dɔnnen don a kɛlen ka nin kunnafoni yɛrɛ fɔ o y'a sɔrɔ tubabu jamana kunnafonidila caman kun ye nin yɔrɔ ninnu fɔ Bawa Sidiki k'a sababu kɛ i k'a dɔn u bɛ ko caman galama an ka jamana kungokolo a laban bɛ kɛ kaburu do de ye Bamanjuw ma fo an ka fara ɲɔgɔn kan Bawa Sidiki ni fara ɲɔgɔn kan kɛra fo min ye jamana ɲɛmaaso ka da an ka jamana cɛdenw na minnu ye civiliw ye civil minnu bɛ yen i k'a dɔn ni u ni u ta ye u k'u bɛɛ lajɛlen wele Bawa Sidiki ni armée ko bi an minnu bɛ nin dugu ninnu na cɛ jumɛn ni jumɛn bɛ yen min b'a fɛ ka marifa ta ka fara an kan Bawa Sidiki k'o do de ye armée bɛna a dɔn k'a fɔ cɛw bɛ Mali kɔnɔ sabula an ka dugu denmisɛnnin caman bɛ yen minnu ni y'u ta ye n'u sigilen don ka armée ka nin wele kɔnɔ min kɔni ye Seku Boli a ma toto ko la Bawa Sidiki k'a ko fara ɲɔgɔn kan de bɛna kɛ sababu ye min b'a to Bamajɛ kɛwale a bɛ ban an ka jamana kɔnɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni i b'a dɔn cɛden ta n'a bɛ kɛ nin kɔ dɛ anw ka togoda ninnu dɛ u k'u banba olu de ka cɛdenw bɔ yen bari olu de bɛ yen kungobolow dɔn n'i ye mɔgɔ bɔ Bamakɔ yan ka taa n'a ye kɔrɔnfɛla la walima jamana camancɛ la a bɛ fɛn dɔ yen na wa? A t'a dɔn. N'i ye yen ka dɔ fana ta ka na n'o ye Bamakɔ ye walima ka taa n'a ye Kayi a bɛ yen dɔn wa? A t'a dɔn. Ko in gɛlɛya de bɛ yen. Kayi Ɲɔrɔ Kati kɔfɛla in jamana ye tɔgɔ Kulukɔrɔ bɛ fɛn? Ayi a jamana sa
Kolokani Bɛlɛdugu Bɔsiriki Bamanju dasilen don nin kunkolo de kɔnɔ Bɛlɛdugu ka denmisɛn minnu da u ni ye u ka tabalen ni l'armée ka di u ye armée ka di u ye u bɛ se ka jamana défend u k'u wele wallahi maa 1000 min jɔ bi nka bɛ kelen f'i ye journaliste Seydou tɛ y'a la olu tɛ y'a la journaliste Seydou il est à ton image duma de ka d'aw ye aw tɛ gɛlɛya fɛ gendarme y'a ale nɔbɔ yan a bolila ka t'i yɛrɛ kɛ fila ye n bala cogo bɛ di karamɔgɔ dama tukara ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko la révélation ko dugulenw k'u da kɛnɛ kan n'i ko ko ni mɛlɛmɛlɛm jala badenni da a bɛ miseli kunu o de bɛ bala kan na k'a fa ko yalima ko min y'anw ka 5 miliyari ye yalima k'a taara mini n'i y'a ta k'a lajɛ 5 miliyari jumɛn wa miliyari min dunna douane direction ni trésor ni ɲɔgɔn cɛ kɛ o sanja la an ye o sanja n'i y'a ta k'a lajɛ min ye wulikajɔ ye halisa nafolo in a b'a la ka nɔbɔ maa minnu hakili feerelen don olu ko miliyari 5 in k'o ka ca tununi ma a ka ca dunni ma yalima min ye wulikajɔ ye ka ti douane o ni trésor public ni ɲɔgɔn cɛ ko nafolo in k'a taara min dɛ bawo ko ninnu bɛ kɛ waati min na maa caman b'a la k'i yɛrɛ ɲininka nafolo in n'i y'a ta k'a lajɛ a ka giri a dagosi ka bon kosɛbɛ bawo min y'anw ka trésor public n'o ye jamana yɛrɛ wagandeba ye nafolo n'o de bɛ sɔrɔ an ka jamana cakɛda bondaw la kɛrɛnkɛrɛnniyana minnu bɛ ye an ka tɔrɔmɔɲɔw fara ɲɔgɔn kan ka yara ni ka na n'a ye wagande kɔnɔ n'an k'a ma ko trésor public ninnu bɛɛ lajɛlen de kan k'u janto nafolo ninnu na nka n'i ye nafolo in ta k'a lajɛ min ye direction régionale des douanes ye bureau min n'o filɛ nin ye Kati mara o kɔnɔna na a donni kama trésor ka ciden min dun bɛ yen n'an k'a ma ko recevez du trésor public de la direction régionale des douanes o de kun ye madame Awa Traoré ye wa ka taa se responsable des recherches ma section recherche douane tɔgɔ la n'o ye direction régionale ye inspecteur des douanes Badi Mayiga n'i y'a ka ko ta k'a lajɛ ni maa fila 5 miliyari a tununa ninnu de bolo kabi san 2018 hakilinajigi min ye inspecteur des douanes Badi Mayiga ale tun sugandila ka bila nin jɔyɔrɔ in na ko a yɛrɛ ma yɛlɛma ka kɛ agent de recouvrement ye wa nafolo n'o bɛ na direction régionale kɔnɔna na ale kɔni kɛmɛ k'i wakili kɛ sɛbɛnfura tɛ di nafolow bɛ minɛ k'o fara ɲɔgɔn kan wa dédouanement minnu n'olu bɛ kɛ Kati o bureau de douane kɔnɔna na o nafolo bɛɛ lajɛlen de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka don sakoji la k'o don a kɔngɔn na o taabolo min filɛ nin ko yalima o ye taabolo ɲuman ye wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ ni n'a ɲɔgɔnna nafolo maa kan k'o ta k'o bila sagi kɔnɔna na k'i bɛ yaala n'a ye wa hali n'a sɔrɔla warita sɛbɛn de b'i bolo n'o ye sɛki ye o sɛki o man ka lakana i b'a fɔ i nin bɛ i farikolo la cogo min na wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ nka n'i ye ko ninnu lajɛ ni ko ninnu bɛ kɛ waati min na maa min tun bɛ a donni kama n'o tun ye directeur régional ye n'o de ye Mohamed Kulubali ye o ka taa se douane directeur ba yɛrɛ ma inspecteur général des douanes n'o ye général Amadou Konate Simo yalima ninnu bɛɛ lajɛlen u kɛn bɛ k'u da dulɔbaranin sigi nin envers in kan ko yalima ko o ni datu matugun kow ka kan wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ n'i ye 5 miliyari ta k'a lajɛ nafolo in a ka bɔ Kati bureau de douane na ka i kun da an ka trésor kan o ka taa tunu ko yalima ko tɛ ko man ka sɔrɔ a dugu ma wa jamana in bɛ dangan min na n'an ko Mali kura ɲɛta sirakura min ye hakilinankura ye olu de kan ka ta min y'an ka nafolo ye a kan ka nɔbɔ dɔrɔmɛ kelen n'o kɔni sɔrɔla k'o kan ka bila wagandeba kɔnɔ jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen to a la o kan ka kɔlɔsi i b'a fɔ maanifin ninkun bɛ kɔlɔsi cogo min na ka taa fɔ min ye dɔrɔmɛ kelen ye ka taa se 1000 ma fo ka taa se miliyɔn ma fo miliyari fo ka taa se o sigiyɔrɔma 5 ma 5 milliards de francs CFA o bɛ tunu cogo di e ko a yera o ka ye cogo di a kɔni tununa bureau de douane min bɛ Kati o ni trésor ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ tunu cogo di n bɛ min f'i ye dɛ wari in kun ma tunu sa ayiwa a bilala nɔ na maanifinw kɔni b'a la k'u yɛrɛ ɲininka yalima nafolo in a seginna wagande kɔnɔ a nɔ na wa e k'u tɛ yen ayi n'o kun kɛla a bɛ ɲɛfɔ maaw ye bawo a waatinin na maanifinw kɔrɔfɔ cayala kosɛbɛ ayisa a mɛnna sira de la a bɛ mɛn sira la cogo di nafolo kan ka sira wɛrɛ bɔ wa a mɛnna sira de la yanni wari ka taa a bilala nɔ na a mɛnna kuma kɔni cɛ yafama n ka problème de ye nin yafama walima i b'a la ka fɛn dɔ dun dɔɔnin na dɛ foyi
foyi min ye fasirikɛla ye n'o ye la rédaction ye révélation kɔnɔ olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye miliyari 5 ye a ka nɔbɔ maa minnu bɛ n'o ye pôle économique financier ye a donni kama e ko ale ma wuli ka sɛbɛnfura in ta k'o dɔn a kɔngɔ na wa nka ko in a ma bɔ kari la ka ntɛnɛ sɔrɔ wa min ye sɛgɛsɛgɛli ye o baaraw bɛɛ sen na ko jaabi jɔnjɔn ka bɔ a la min ye 5 miliyari n'o ye miliyari 5 ye CFA wari jamanaw denw bɛɛ lajɛlen jɛ wari de don a tununa cogo min na maa minnu tun bɛ a donni kama ɲɛmaaya jɔyɔrɔ la o ka wele k'u ɲini k'u dalakan na ni ko sɛbɛn sɛbɛn y'a salo ka bɔ la révélation kɔnɔ ka jɛ k'a sɛbɛn u ka fasiri n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dugulenw k'u da kɛnɛ kan ni y'a bolo ko siɲɛ 600 90 ani siɲɛ 8 wagasiriki n'i y'a mɛn rédaction o kɔrɔ ko sɛbɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni k'a sɛbɛn mun bɛ yen wagasiriki an ka taa cité de Niger la ni immeuble belebelebaden min ɲangalen bɛ mɔgɔw ka fɔ la i k'a dɔn immeuble in ye Seydou Kane de ta ye Seydou Kane ye diɲɛ nafolotigiba dɔ ye min sigilen bɛ Gabon jamana na wagasiriki a t'a kalama a ma k'a ɲɛna wagasiriki i k'a dɔn a kɛlen ka nin zobaden jɔ tuma min yɔrɔ in kalifalen don a yɛrɛ bɛ ni den dɔ ma min dɔ ye ko Mokhtar Kane Mokhtar Kane ni i k'a dɔn a na kɛ ale de ni chinois dɔw bɛnna i k'a dɔn yɔrɔ in luwanzeli la san 15 wagasiriki san 15 in i k'a dɔn san 3 o san 3 u bɛ sigi ka kuma ka ko in lajɛ wagasiriki sɛbɛnnikɛla ko chinois minnu ye Seydou Kane ka immeuble ta n'a bɛ cité du Niger la u ye mun fɔ u bɛna mun kan wagasiriki k'a dɔn ayiwa min ye miniyew ye sanubɔlaw don nka a bɛɛ lajɛlen ye chinois ye n'i y'a mɛn tubabukan na min sɛbɛnna u ko a ma ko ayiwa yɔrɔ in k'a bɛna kɛ karako ye karako ye kɔrɔ de ye ko hébergement wagasiriki i k'a dɔn chinois u yɛrɛ dama de bɛna taa si yɔrɔ in na ka yɔrɔ in da k'a kɛ luwanze ye ni ka laban sa u yɛrɛ ka fɛn minnu bɛ yen n'o y'u ka laadaw ye karako ye a na kɛ a b'o de kofɔ tubabukan in na u n'o bɛɛ kɛ chinois dumuniw chinois minfɛnw wagasiriki n'a damadaw bɛnkɛr'o kan nka wagasiriki n'i ye ayiwa bɛnkan sɛbɛn ta n'o ye u bɛnna sɛbɛn minnu kan article 7 contrat kɔnɔ wagasiriki k'a dɔn a fɔlen don k'a jɛya Seydou Kane ka immeuble wagasiriki a ti di maa ma min b'a kɛ dulɔ feere yɔrɔ ye a ti di maa ma min b'a kɛ n k'i ɲininka ayiwa i k'a dɔn jɛnɛyakɛyɔrɔ ye k'a fɔ de somisɛnnin caman bɛ di mɔgɔw ma k'a fɔ de an n'o kɛ ayiwa bɛnjakɛyɔrɔ ye wagasiriki o ti kɛ nka min ye dumunikɛyɔrɔ ye wagasiriki dumunikɛyɔrɔ min ni o b'i yɛrɛ ka dumunikɛyɔrɔ kofɔ n'o ye restaurant ye wagasiriki i bɛ se k'a ko ye siyɔrɔ n'i y'a ko ye l'impôt ni fɛn minnu kan ka sara e min y'a ko ye e de b'o sara ale t'o sara ale bɛ min nɔfɛ a ka immeuble n'i ɲininka ayiwa i k'a don luwanze wari sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ olu yɛrɛ wuli u kɛlen ka kuma in mɛn u ye munumunu salo kɛ ka taa cité du Niger la ka taa yɔrɔ in lajɛ wagasiriki jigitigɛ da don i k'a dɔn a dara jɛmani ni sɛrɛbɛti jɛmani baladen bɛɛ fa bɛɛ fɛ labanjɛriw don wa finikɔlaw bɛ n'i y'o ye Bamakɔ finiw bɛ taa ko ye ne wa ayi dara jɛmani nin fɛn n'i y'o ye o bɛ hôtel de kofɔ walima e bɛ deli ka taa hôtel la wa jɔnni ne bɛ taa hôtel la kɛ mais bar close maison close tɛ n tɛ taa o de la si je voyage je vais dans les grands hôtels ni darajɛmaniw ko fɔ cogo mais i b'o ye hôteliw de la o dugu mana jɛ i b'o jɛmani caman de dalen o kɔrɔ de ko nin ye l'hôtel ye Bouagari sɛbɛnnikɛla ko a ko kuma min n'olu y'o ye u kamana ganna yalima kuma minnu bara ka fɔ yalima nin ye tiɲɛ ye wa wagasiriki k'u laban na sa ka munumunu salo kɛ ka taa sɔrɔ bari yɛrɛ de bɛ yen i bɛ dulɔ farima minnu dɔn u yɛrɛ kelen don hali dogola t'a la. n'i fara taa jala min fɛ ma gilasi k'a la a b'i ni tigɛ ti e kun. I bɛ whisky fɛ wa. Subhanallah. Bouagari sɛbɛnnikɛla ko olu yɛrɛ ɲɛ de y'a ye dɛ min ye dulɔ ye dulɔ farimaba ninnu zaradelen don fa bɛɛ lajɛlen la maanifin bi dɔn ka bɔ la Bouagari k'a dɔn bɛnkan sɛbɛn min bɛ maa dɔw fana minnu tɛ siniwaw fana ye bɛnkan sɛbɛn min bɛ ayiwa i k'a dɔn ayiwa so in dali la Bouagari k'a sɔsɔra a fɔra ko baara ti kɛ dulɔki feere a fɔra ko n k'i ɲininka ayiwa min ye jɛnasow ye o ti kɛ Bouagari o tuma karako ye kɔrɔ dun ye jumɛn ye ɲininkali sɛbɛnnikɛla y'a jira sa k'a fɔ
wa kama olu ka ɲɛfɔ an ye o tuma olu labanna sa ka yɔrɔtigi ɲininkali kɛ sabula kunnafoni in mɛnɛ u fɛ u y'a ɲini ka sɛgɛsɛgɛli kɛ u kana taa don maa si gasi la yɔrɔtigi yɛrɛ u y'a ɲini sunakɛ o b'i ye wa i k'a dɔn min ye ayiwa kunnafoni ye o tuma min ni ɲininkali kɛra sa sunakɛ laban yɛrɛ nana telefɔni ci kɛ ni k'a jira k'a fɔ ale kɔni nin ko in olu bɛ tribunal la ko in na koyi ale kɔni kelen bɛ ka avocat min da o bɛ se ka kunnafoni di sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ u ye avocat wele avocat kɔni y'a jira tiɲɛ don min ye karako ye i k'a dɔn ayiwa ani min bi labɛn kelen don tiɲɛ don immeuble in kɔni i k'a dɔn siniwaw ye yɔrɔ wɛrɛ jɔ ka fara yɔrɔ in kan o tɛ nkalon ye bɛn kelen kun d'o kan nka min kɔni ye karako ye a n'a kɛ Seydou Kani yɛrɛ min ye yɔrɔtigi ye n'ale ti Bamakɔ yan a n'a kɛ Benin den de ye contrat in signé Boubacar Seydou Kani kɔni a ye kibaruya mɛn k'a fɔ Seydou Kani e ɲɔgɔnna silamɛba e ɲɔgɔnna alimuba e ɲɔgɔnna i k'a dɔn tuwatigi ja e kɛmɛ k'i ka yɔrɔ de kɛ awa dulɔfeere yɔrɔ ni n ɲini ka jɛnakɛ yɔrɔ ye i k'a dɔn kɔni kuma fɔ o yɔrɔ bɛɛ Seydou Kani kɔni ye Benin den wele o tuma bɛnkan jumɛn in de b'a aw ni chinois ni ɲɔgɔn cɛ ni yɔrɔ in kɛ bɛ nin ye Boubacar k'i k'a dɔn Benin den yɔrɔ bɛɛ o ye sɛbɛnfura in bɔ k'a da ni ka taa ni chinois ye tribunal la min ye commune den ye tribunal de commerce u ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ hali bi n'a ka bi chinois banbalen bɛ u dɛsɛlen don ka bɔ Seydou Kani kɔni y'a jira Boubacar k'i k'a dɔn awa dulɔfeere wari ani jɛna wari i k'a dɔn o wari ti minɛ Boubacar k'i k'a dɔn chinois kɔni ni kalo sara 2 bi yaala u bɔra ka maa ɲini u bɛ se ka kalo sara di min ma avocat ko ayiwa min kɔni ye gɛlɛya a bɛ yen koyi ka sababu ko min ye kalo sara selen don olu ye fa bɛɛ lajɛlen taama chinois kɔni b'a fɛ ka kalo sara so loyer wari di u ma maa sɔrɔ u ko k'u t'a minɛ olu bɛ min ɲini Boubacar k'i k'a dɔn olu bɛ min ɲini i k'a dɔn fɛn kelen min kɔni ye chinois yɛrɛ de u ka yɔrɔ in bila Seydou Kani y'a jira Boubacar k'i k'a dɔn ayiwa wariko bɛ yen fɛn o fɛn bɔlen don nin ko in na hali u kelen bɛ ka yɔrɔ min jɔ ale jɛnnen don a bɛɛ lajɛlen kɔ ale bɛ min kɔni ɲini Boubacar k'i mɔɔw tɔɲɔnnen don a sigida la mankan ni taa ka segin i k'a dɔn o n'a nɔna bɛɛ k'i bɔ a ka fɔ k'ale Seydou Kani ale to a la du manamana ko de b'ala ka kɛ a tɛ jɛn n'a ye o tuma min ye fɛɛrɛ o fɛɛrɛ ye o de ka kɛ sa i ka bɔ so in kɔnɔ n'a wari bɛnna fɛn o fɛn ma a b'a sara hali n'a sɔrɔla i k'a dɔn ale de dɔnnen don gasi la a b'u ka wari bɛɛ sara a ka so ka bila Boubacar sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi ko in kɔni banbalen bɛ sabula tribunal caman kɛra a la min kɔni ye chinois ka avocat ye o y'a jira k'a fɔ gɛlɛya t'a la dɛ ale yɛrɛ na wuli ka jɔ kɛ wuli ka jɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye i k'a dɔn ni maa fila ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ɲa ni maa fila ka se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na waasa i k'a dɔn ko in bɛ nɔgɔya cogo min i k'a dɔn a gɛlɛya ka se ka duga nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ ayiwa révélation kɔnɔ ko dogolen k'u da kɛnɛ kan karamɔgɔ tɔgɔ tun an ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indépendant Musa Bilali Sidibe MBS nin y'a ka fasiri ye Musa ko min anw ka kuranko yalima an kun t'a la ka pan ka saba ci wa lɛrɛ 12 k'an b'a la k'o sɔrɔ an yɛrɛ tun b'a fɛ dɔ ka fara o kan koyi ka kɔsayada in na directeur général kura min n'o nana EDM kunna n'o ye énergie du Mali ye a ɲɛmaa kura u m'a fɔ k'o ye sɔrɔdasi ye wa min ye Darabe ye Darabe n'a k'a ma ja fɔlɔ bawo Darabe na ani min ye lɛrɛ 12 ye o ka sin ka muru ta k'a cɛ ci k'a kɛ lɛrɛ 6 ye maanifin kɔni bina ka kumamisɛnnin daminɛ bawo n'i y'a ta k'a lajɛ maaw delilen lɛrɛ 12 la an b'a la k'a jigisa k'a fɔ min ye 20 ye o min b'a la ka tigɛ n'an ye waatinin sɔrɔ a ko kɔnɔ e ko dɔ tɛna fara lɛrɛ 12 in kan wa an b'o kamanagan n'o miiri la waati min na i b'a ye k'a fɔ min ye 12 ye o yɛrɛ t'a la ka sɔrɔ tuguni lɛrɛ 6 o de b'a la ka di maanifinw ma min ye Bamakɔ n'a a nɔkandugu ye fo ka taa se an ka marabolow kɔnɔna ma bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la k'i yɛrɛ ɲininka directeur kura min nalen filɛ nin n'an bɛɛ lajɛlen tun b'a la ka tɛgɛrɛ warawara nɔfɛ ko yalima a nali a tɛ ɲini ka kɛ kɔlɔlɔ ye bɛɛ lajɛlen ma wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ nka min ye fasirikɛla ye ale kɛ Boubacar n bɛ kelen kɔni f'i ye jamana in bɛ yɔrɔ min Asimu k'i hakili to a la n'a bɛ maa ma taa k'i kɛ ɲɛmaa ye an ka taa tu gosi k'a lajɛ ni maa gɛrɛsɛgɛ n'a gɛrɛsɛgɛ ka di directeur kura in kɔni ne m'a fɔ baarakɛla tɛ dɛ nka maa gɛrɛsɛgɛ dumanba tɛ dɛ ayiwa tiɲɛ yɛrɛ la n'i nana ka bɛn ni gɛlɛya ye jɔn ko ala an bɛ sigi i la dɛ o b'a la yanni e ka na anw bɛɛ lajɛlen kun lafiyalen don bɛɛ lafiyara courant tɛ tigɛ ka caya kabini a fɔra e kɛra directeur ye courant tɛna ka jeu de lumière daminɛ citerne bɛ jeni e maa gɛrɛsɛgɛ ma ye
ɲininkali kan ka kɛ dɛ e ma gɛrɛ ma a ko tɛ faamu denmisɛnnin ɲini nun do dɛ awɔ e ko nin na k'a ka poste ba fɔlɔ ye ayiwa a k'i ban ma dɛ tabati da abi lahabi wa taba ma a kɛnɛ anuhumanu a b'o sɛbɛn siɲɛ 17 a bɛ i donna moriya fana kɔnɔ wa jɔn ŋɔmɛ o bɛ ne yɛrɛ de bolo n b'o d'a ma n'a y'u ko fo baba nɔfɛ n'o ye garijɛgɛ tiɲɛ a bɛɛ bɛ ɲɛ sinon gima ɲuman an tɛ jama burubali bɔ k'a kun n'a ye Astagfirullahi. Naam. Min ye Musa Bilali Sidibe ye lɛni bana kɔnɔ ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ maa bɛ se ka nin kurantigɛ yi a ka juguya kɔsa da in na tile fila in na a bɛ dulon fɛn min na o de ye Karijan Dɛmɛle Kayisara an ka citerne minnu n'olu bɔra Senegali n'olu tun b'a fɛ ka dɛndɛ ka don Mali faaba kɔnɔna na ni jeune mu n'o ye terroriste ka jɛkulu dɔ ye n'olu kɔni taara n gɛlɛn kɛ da citerne ninnu ɲɛ ka dɔw yɛrɛ bɔn ni k'u jeni k'u ban ko yalima ko dɔ tɛ sina kɛ ko in gɛlɛya a sun dɔ ye wa o ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ bawo min ye taji ye o karibira min n'o bɛ don mansiw na mansi minnu n'olu kan ka munumunu ni ka yɛlɛ di maliden kelenna bɛɛ lajɛlen ma olu mago bɛ nin taji ninnu de la o taji fana hakɛ de bɛ o la n'o m'o hakɛ sɔrɔ dun yalima ko gɛlɛya k'a tɛna don an k'an ka hakilina minnu k'olu sɔrɔ ka an jɔ kɛnɛ kan ko yalima k'o sɔrɔli ko tɛ gɛlɛya wa n'i y'a lajɛ nin bɛɛ lajɛlen da man dan dɛ o de kɛla sababu ye min ye camancɛrɛ fɔ ka ɲɛmaa ye min ye général d'armée Asimi Goyita ye ale ye fɛɛrɛ ni dabali tigɛ ka bɛn a nafura dama kana se bi ma min ye centrale solaire ye tile k'o bama yɛlɛma k'o yɛlɛma k'o kɛ courant ye k'o di maliden kelenna bɛɛ lajɛlen ma yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu kabaden fɔlɔw dala n'o dɔ bɛ tali kɛ min ye Sanakɔrɔba ye ka taa se Safo ma a n'a ɲɔgɔnko yɔrɔ caman ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni o panneau o baara kunfɔlɔ baaraw ninnu donna depuis san 2024 wa n'i y'a lajɛ k'a minɛ dɔw fo ka na se bi ma n'o baara ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ bɛɛ a bɛ dɔ fara an ka courant sɔrɔta kan kɛmɛ sara la 10 o bɛ yɛlɛ a kan wa n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye Sanakɔrɔba yɛrɛ ye min ye 200 mégawatts ye o kɔni n'o baaraw banna ale bɛ na o de bɔ k'o di an ka se k'o ta ko an m'a mago ɲɛnabɔ ni o ye wa énergie du Mali ɲɛmaa kura min bɛ yen jɔn ko ala a nakan ma ja fɔlɔ Musa Bilali Sidibe ɲuman na a ko sabali zanga papier to kala wallahi b'a ko a garijɛgɛ bɛ yɛlɛma sisan ama i bɛ furabɔ kɛ sisan ou bien a banna koyi e kɛ bɛ mori de ya bigo fiyenɔ namaraya wuliden ye dɔ kɛ nin bɛɛ la kana kɛ maa dɔw ye dɛ n b'a ko a garijɛgɛ bɛ yɛlɛma sisan baasi tɛ a bɛ fisaya jamana ma a tulo b'i la naam min ye fasirikɛla ye n'o ye Musa Bilali Sidibe ye a y'a jira k'a fɔ jamanadenw anw ye cɛsiri min kɛ fo ka na se nin yɔrɔ in na dɛ an k'an ka dɔ fara o kan bawo waati bɛɛ n'a gɛlɛya don wa waati bɛɛ n'a lako don wa nin waati in sɔnna na nin fana fila an kɔ min ye nisɔndiya ani yɛlɛ ye musɛ kuranko bunna a kun kan k'o na ta ka ɲɛsin an bɛɛ lajɛlen ma nin ko sɛbɛn sɛbɛn y'a salo ka bɔ lɛnɛbana kɔnɔ Musa Bilali Sidibe a ka fasiri wagatigi n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma soir de Bamako la wagatigi maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Mayimuna Donbiya Mayimuna ko i k'a dɔn jatigɛ wale kɛbaaw ani ŋanamuŋanamumaw wagatigi dabali min b'u bolo o de ye ka jamanaden bɛɛ lajɛlen siran ni k'an ja tigɛ Mayimuna Donbiya ko a ko i k'a dɔn kunun ko mankan misɛnnin marifa mankan bɔra Bamako aéroport international la wagatigi i k'a dɔn marifa kɔni kaw mɔgɔw siranna maa caman yɛrɛ ɲini ka kunnafoni diɲɛna fa bɛɛ i k'a dɔn kunnafoni jugu dibaw olu kɔni ye min fɔ olu kɔni b'a k'u sɔ dɔrɔn attaque kuma bara ka kɛ min kɔni aéroport ye u bara k'a tɛnba kɛ u y'a ci ta u y'a bɔ ta wagatigi i ma fɛn min yɛrɛ ye n'a fɔra wagatigi jamana yɛrɛ kɔnɔ min ka jugu i b'a dɔn o de ye nin ye kunnafoni jugu min di tiɲɛ ka se k'o fɔ ten an k'an kɔlɔsi a ko ni kuma in bunna ka bon maa minnu yɛrɛ bɛ aéroport la hali olu t'a dɔn ko fiɲɛ bi senna koyi wagatigi sabula dɔw kɔni ka karabu kuma de ye nin ye ko in barika bonyalen sa aéroport ɲɛmaa i k'a dɔn a yɛrɛ laban sɔrɔla ka kuma sa min ye hakili ye hakilisigi ka sɔrɔ k'o da min ye aéroport président directeur général ni o ye ayiwa sɔrɔdasikɛ kuwalenba in ye wagatigi a sɔrɔla ka kɔrɔfɔ bɔ k'a bi a ko mɔgɔw k'u hakili sigi bɛɛ k'i hakili sigi mankan tɛ aéroport la bi ma kɛ aéroport kan
mugutika min filɛ nin ye nin ye dongo do de ye wagati k'i sabula sɔrɔsiw ani lakanaba minnu dalen don ka bila aéroport la wagati k'i k'a don u bɛra ka kalanw de kɛ u bɛra ka marifacikaw de kalan u bɛra ka ayiwa lakana ka ŋa kɛ cogo min na wala u bɛra ko olu dege o ladegew de kɛ u bi kalan de kɔnɔ ni maa min bɛ marifa dege jagoya y'a cili ye dɛ wagati o cili kan minnu bɔra dɛ a ko maaw dabali de banna a ko n'o tɛ dongo don olu bi ni ka waati janbɔ nin na sa Bɔgɔsiriki u bɛ entraînement kan k'a kɛ o kuma u k'u hakili sigi min ye jamana ye a ye yɛlɛma bolo kan u yɛlɛma bolo wɛrɛ ta Bɔgɔsiriki i k'a dɔn ɲɛdonna min kɛra waati jan tɛmɛnen in na Ala m'an kisira o ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ aéroport sɔrɔ sabula min ye aéroport directeur général ye Togola tɛ de la hawula wala wa fa b'a nin na dɛ ne ma d'a la ni den kelen tɛ o ale de bɛ général d'armée Assimi Goïta ale de b'o ka avion ale de bɛ avion boli ale de delila ka fɛrɛ minɛ avion na sanfɛ fo ka gɔngɔ wuli sabali Tunkara n y'a bila Dirisa Togola a ko an bɛɛ nin mana cɛ o cɛ ti i bi sa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ wula karamɔgɔ dɔ Tunkara Siriki n bala cogo bɛ di karamɔgɔ dɔ Tunkara ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau ka jɛ ka sɛbɛn nin y'u ka fasiri ye min ye anw ka ɲinɛnkalan ta n'o ye année scolaire 2025-2026 ye ministre n'o ye ministre de l'éducation nationale ye docteur Amadou Sy Savanɛ cɛkɔrɔba i b'a ye k'a fɔ i m'a daminɛ wallahi n b'a dɔn kojugu n kaw cɛkɔrɔba a kɔni a ye wele bila anw ka lakɔli karamɔgɔw ka lafasali tɔnjɛkulu o bɛɛ lajɛlen ma minnu hakɛ kɔni bɛ taa 20 ani kɔ la i b'a ye k'a fɔ nin ɲɔgɔn ye kɔni bolodala ka bɛn ntɛnɛn tɛmɛnen ma septembre tile 15 san 2025 n'i y'a ta k'a lajɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye o ni maa minnu bɛ n'olu ni lakɔlidenw bɛ ɲɔgɔn ye degun min bɛ u kan n'o ye lakɔli karamɔgɔw ye o n'a ka se ka sigi ka kuma hali n'a sɔrɔla a yɛrɛ bɛ kumaba caman kalama nka dɔgɔdɔgɔɲɛ dɔw bɛ yen wo kɔnɔna dɔw bɛ yen i b'a ye k'a fɔ n'olu m'u da don a la ka ɲɛfɔli kɛ minisiri ye a tɛ se ka bɔ caman kalama o kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen saradalen kɔ min ye docteur Amadou Sy Savanɛ ye a y'a jira nin syndicat ninnu na n'o ye lakɔli karamɔgɔw ka syndicat ninnu ye k'a fɔ ko kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen faamuna nka min ye furaw ye n'o ye gɛlɛya ninnu fura ye a n'a wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan waasa ɲinɛn san année scolaire 2025-2026 a ka se ka daminɛ hɛrɛ la ka kuncɛ hɛrɛ la u k'a bila u kunkolo la k'a fɔ u b'a la ka baara min kɛ o de ye jamana ka siniɲɛsigiw jamana kɛn bɛ k'i jigi da denmisɛnninka minnu kan n'olu sera ka kalanw kɛ k'u matarafa kalanw baalen kɔ k'u bolo don an ka forobacaw la walima minnu bɛ taa kɛnyɛrɛ ye bolofara kan bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ fasoden ɲuman ye k'a sɔrɔ kalan ɲuman fana sɔrɔla u fɛ minnu bɛ bɔ nin lakɔli karamɔgɔ ninnu yɔrɔ nin kun ye sɛbɛnnaya salo ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ ka jɛ k'a sɛbɛn u ka fasiri don Bɔgɔsiriki n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan a bolo ko siɲɛ 600 90 ani siɲɛ 8 maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Masasi bamanankɛ a ko Bɔgɔsiriki i k'a dɔn an ka jamana waati dɔ sera sa i k'a dɔn yɛlɛma ka don a la a ko sigida dɔw bɛ yen minnu kɔni dabɔlen don milliardaires ka yɔrɔ yɛrɛ de ma n'a fɔra ko ACI 2000 Bɔgɔsiriki k'a dɔn i bɛ immeuble baw ye wari min donna nin sigida in na a kasabi ka bon kosɛbɛ Bɔgɔsiriki n'a fɔra i ma ko Cité du Niger o fana ye quartier ye quartier min ɲɔgɔnna ka dɔgɔ Bamakɔ sabula min ye nafolotigi damanda ye Bɔgɔsiriki olu de sigilen don a yɔrɔ la a dabɔra de Bamakɔ ka cɛɲɛ Bamakɔ ka kɛ dawulama ye a bɛna taa nin yɔrɔ ninnu i k'a dɔn jamana de bɛ a yɔrɔ ninnu a bɛɛ lajɛlen baara kɛ ka goudronw da ka ponzew kɛ ka courant don a yɔrɔ la Bɔgɔsiriki k'a dɔn a dabɔlen don i k'a dɔn hakilimaw ani nafolotigiw maa minnu lafiyalen don olu ka kɛ Bɔgɔsiriki nka sɛbɛnnikɛla ko yalima bɛnkan minnu bɛ ACI ani Cité du Niger ni jamana ka yɔrɔ don n'u y'a feere mɔgɔw ma yalima a k'o dafara wa tiɲɛ don Bɔgɔsiriki ni maa min taara nin quartier fila la Makari ko da don a b'i n'a fɔ ayiwa i bɛ ayiwa kana k'i tɔgɔ fɔ n'o tɛ o b'i sɔrɔ yan n tɛ k'i dɔ tɔgɔ fɔ Bɔgɔsiriki miliyari caman den donna yɔrɔ minnu na a kɔ dingɛ Bɔgɔsiriki sera tigɛtigɛli k'a sɔrɔ ACI dugukolo santɔla a bɛ fɔ ko la parcelle a été viabilisée ni viabilisation kɔni fɔla robinet bɛ yen courant bɛ yen ji bɛ yen fasodenw selen don nka ACI kɔnɔna ninnu na foyi
foyi tɛ yen. mais cité du Niger o ka jugu ye o. la hawla wala. wa n'a sali miliyɔn fɔra i ɲɛna i kunkolo bɛ. Bɔgɔsiriki i k'a dɔn cité Niger a ko ni maa min dara ye Bɔgɔsiriki samiya in na i kamana bɛ gan ni nafolotigi ninnu bɛ se k'u pan cogo di nin ji nɔgɔbaw kunna Bɔgɔsiriki k'u bɛ t'u ka so mobili minnu b'u bolo a dɔw ka mobili kelen o kelen a bɛ miliyɔn kɛmɛ fila bɔ Bɔgɔsiriki ka t'o don mobili kelen la ka tila ka nin suru kɔ dingɛ kɔnɔ ka nin suru dingɛ kɔnɔ godow gadaw Bɔgɔsiriki bɛ taa i si ka so sɛbɛnnikɛla ko nin ye ko ye min kɛ ka jugu jamana taara k'a lajɛ Bɔgɔsiriki olu yɛrɛ minnu bɛ sigida in na ni wari caman b'u bolo olu yɛrɛ taara k'u ka sigida makara Bɔgɔsiriki a ko i k'a dɔn ni maa min ye cité du Niger in da k'o lajɛ Bɔgɔsiriki i b'a ye k'a fɔ ji sigisigilen don fa bɛɛ lajɛlen na saw Bɔgɔsiriki i k'a dɔn fɛn ɲɛnama ninnu dogodogolen don wo bɛɛ kɔnɔ i bɛ se ka i tɛmɛ dɔ dɛ walima i sigilen yɔrɔ dɔ la i bɛ se ka a tɔgɔ di ɲinɛ belebelebaden kulukulu ta daminɛ ala nin ye makariko da ye Bɔgɔsiriki ko nin tɛ man ka ye Bamakɔ yan jango k'i minnu bɛ yen n'a nafolo barika ka ca kosɛbɛ. e bɛ ka baga mobili nafolotigi ninnu olu nɔ tɛ dɛ u bɛ dugukolo in san waati min na yɔrɔ in viabilisation a wari compté la ka fara u ka dugukolo santɔla kan. d'accord moi je suis d'accord avec toi. o kɔrɔ u bɛ se ka bonne volonté kɔni kɛ k'a dilan n'o tɛ wajibi t'u kan dɛ. Bɔgɔsiriki wajibi d'u kan a fɔ mun na. taa cogo di. i ka sigida e yɛrɛ bɛ sigi yɔrɔ min na i ka denbaya bɛ yɔrɔ min est ce que bana kan k'i sɔrɔ yan. maninfin mana kɛ cogo cogo i bɛ bana. non nka bana min ma sababu bɛ na bɔ nɔgɔ kɔni na o kɔni i kan k'o sɛbɛrɛma. merci c'est tout ni état m'u kɔfilɛ wɔɔrɔ ACI ni fɛn minnu y'a feere u ma n'olu m'u kɔfilɛ u la a wari dunna Bɔgɔsiriki ne ɲɛna an bɛ fara ɲɔgɔn kan k'an ka sigida labɛn milliardaire de bɛ nin yɔrɔ la mais comment ko dingɛ ni i k'a dɔn dingɛ kolo. e yɛrɛ ka buguba yɔrɔ ye o bɛ cogo di. Dabaka kare. Ne m'a fɔ i ka kare tɔgɔ fɔ n ye sa. Ne kɔni kuma mana fɔ dɔrɔn i b'i ka bɔda de ɲini o la ten. Dabaka kare ne kan da u bɛɛ o hali moto taxi tigi minnu bɛ dawolo la maa mana n'a mana an ka sira in dilan bɛɛ bɛ gɛn awɔ n tɛ n ka kare. ayiwa bɛɛ gɛn. ayiwa. Bɔgɔsiriki fasiriba ko a ko i k'a dɔn jɔnko la nin ye maloyakoba ye nin yɔrɔ ninnu de bɛ fɔ i k'a dɔn diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen la ACI et ça c'est le monde des affaires n'i taara affaire min wari min bɛ kolongolo ye a barika ka bon cité du Niger milliardaire min bɛ nin yɔrɔ in na Bɔgɔsiriki minnu bɛ si ye danda la nka n'a fɔra aw dalen don nɔgɔda la a kɛra sɛ ka siyɔrɔ ko ye a gɛlɛyala. nin jɛ ka jugu dɛ nin kun ye sɛbɛn ye masasi ka fasiri don an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra la révélation o bɛ dansigi an ka bidon kibaru la a dafara anw m'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye Bɔgɔsiriki ni ala sɔnna ma sini an bɛ ye kɛnɛ ka sababu bɛ bɔ k'olu lakali Hamɛ Jakite tun bɛ jaw la min ye Gibson contrôle ka kumakanw ta k'a yɛrɛkɛ ale tun b'o la kunnafoni tilali e ni ne fila k'an bɛn waati wɛrɛ wa salam.